Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media a kunnafoni waatu bamanankan kan. Bi kunnafoniw na an b'a ladonna k'a fɔ min ye Sisoko Abatu Sauda ale ka san 20 ɲɛnajɛ o kɛra an fɛ yan sibiridenw Hamdalaye ACE kɔnɔna na. O kɔfɛ jɛgɛ tɔgɔladon o tako filanan o bɛna kɛ an ka jamana in kɔnɔna na yan min da bɛna kɛ Badalabugu ale palais kɔnɔna na. Min ye jamanakuntigi ale a ye kunnafoni kɛ kunungo ani min ye an ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw laadalamaw sinfin ɲɛmaw ninnu u jɛra ka taa sanbɛ kɛ ni jamanakuntigi ye. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni na fanba ye bi minnu bɛna lase aw ma Kanta Media kan. Aw bisimila don kibaru kan. Agence Koba Voyage k'u b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Aw minnu b'a fɛ ka taa hiji baaraw kɛ k'a ye wuli joona ka n'aw ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Agence Koba la. U jabala filɛ nin ye Bamakɔ kura Gadani dala dumuni ɲuman o ye produit Gadani ye. Aw minnu bɛ k'a fɔ k'aw mago bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadani a y'o k'a taalan ye. A bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na an filɛ don min ko bi. Compagnie Air Ɲɔnɔ compagnie kelen min nalen bɛ aw ka taa ni ka segin o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na compagnie Air Ɲɔnɔ kari kuraw b'u bolo minnu n'u bɛ taa Mali marabolo ninnu kelen kelen na. Kunnafoniw an b'a ye a nun don min ye Sisoko Abatu Sauda n'o bɛ Isaka Sisoko ale kofɔ san 20 Abatu Sauda min n'o ye Sisoko Abatu Sauda ye a b'a la ka feere mɔgɔw ma fura hukumu kɔnɔna na. A san 20 sɔrɔ o ɲɛnajɛ baaraw olu de kɛra an fɛ Bamakɔ yan ACE kɔnɔna na. An sera mun sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin. N'a bɛ fɔ Abatu Sauda ale ka baara kɛlenw ninnu ɲɔgɔnna kalama a bɛ denmisɛnnin minnu bɛ kɔfɛ a b'u fana foni ka se ka baara ɲɔgɔnnaw kɛ quoi. En tout cas merci beaucoup. Nisɔndiyaba de b'an na en tant que donc comme vous savez Sisoko Isaka c'est un jeune soninké donc an b'ale ka kɛnɛ de kan su in na ne b'a ka 20 ka ye ala ka baara ta ɲɛ nisɔndiya ye min ye nin bɛɛ bɛ cɛsiri jira n'i m'a jira i nɔfɛ mɔgɔw ni ka ko an b'a ɲini denmisɛnnin bɛɛ fɛ maraka denmisɛnnin bɛɛ fɛ maliyɛn bɛɛ k'i cɛsiri o de bɛ mɔgɔ nafa. Non seulement à Bamako mais depuis le début de Sisoko on fait des produits, on a des laboratoires. Janvier kalo tile 9 a tile 10 ka taa fara tile 11 kan o bɛna kɛ jɛgɛw olu tɔgɔladon ye anw fɛ Bamakɔ yan min n'a bonyana karama bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamanakuntigi bolo seeraw olu filɛ nin. Bagamara ko ni mɔni ko miniti so ni Mali jɛgɛ baarakɛlaw ka jɛkuluba o ni sɛnɛkɛlaw ka soba APCAM ni jɛgɛ baarakɛlaw u bɛna jɛ ka jɛgɛ tɔgɔladon a tako sabanan kɛnɛ sigi janvier kalo tile 9 ka se a tile 11 ma san 2025 Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ la Bamakɔ. A ɲɛmɔgɔya bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamana cɛmancɛ fangakuntigi Général d'armée Assimi Goïta bolo. Don ninnu sugukunba ye senkan kunnafoni ni lafaamuyaliw ani jɛgɛ sanni feere o ɲɛta sabati ye. O de kama jɛgɛ sugu olu bɛna sigi a kɛnɛ kan. Foroba barow bɛ kɛ jɛgɛko senkɔrɔmadoni ani jilafɛn wɛrɛw olu sabati o nafoloko senkɔrɔmadoni gɛlɛyaw kan. Ɲɔgɔnyew fana bɛ kɛ jɛgɛko ɲɛdɔnbaw ni jɛɲɔgɔnw jamana ka cakɛdaw mɔnikɛlaw ani jɛgɛ maralaw ani sannikɛlaw ni bayɛlɛmanikɛlaw olu ka hakilina falenfalenw kama. Ka fara olu bɛɛ kan kalanw bɛna di jɛgɛ mara a kɛcogo ɲuman kan walasa ka dɔ fara mɔgɔw ka faamuyaw kan. Wa jɛgɛ tɔgɔla su o ɲɛnajɛbaw olu fana bɛna kɛ a senfɛ ani an ka jamana cɛmancɛ fangakuntigi Général d'armée Assimi Goïta u tɔgɔla kurunboliba. Jɛgɛ baarakɛlaw bayɛlɛmanikɛlaw sanni feere kɛbaw dumuni feerelaw ani sannikɛlaw an bɛɛ lajɛlen ka an kunda Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ kan janvier kalo tile 9 ka se a tile 11 ma san 2025 walasa ka jɛgɛko taabolo a yɛlɛma kuraw sidɔn. Kunungo ntɛnɛn jamanakuntigi ale ni silamɛtɔn ɲɛmaw kerecɛnlakaw sinfin ɲɛmaw ka taa fara denmisɛnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw kan ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ fanga dagayɔrɔ la kulubakaw olu fɛ min ye jamanakuntigi ye ale ye ɲɛfɔli kɛ i n'a fɔ ɲɛfɔli minnu an y'o bɛɛ latɛmɛ Kanta Media jaw kan ka kɔn don kibaru ɲɛ. An ye kunkurunin suganti olu la
nin ko o yira don kibaru kanubagaw la. Bon nin bɛɛ bɛ ka kɛ degun kɔnɔna na degun min don i bɛ sɔrɔsikɛ ta ka ka dossier bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ a dɔw bɛ taa kalo 4 na bon n'o bɔra a ka visite ni fɛn ninnu bɛɛ kɛ k'a ban i t'a sɔrɔ kalo 6 la bon n'o kalo 6 fana banna a bɛ kalo 6 fana kɛ tuguni formation na mun b'a to a bɛ se ka kɛ sɔrɔla ye dɔw san 1 dɔw san 1 fana bɛna ban ka bila ka taa kɛlɛ la i ma ye a ko man nɔgɔn donc kɔnɔna na dɔw kɛlɛ tɛ jɔ an ka jamana bɛ lahala mun na k'a fɔ an bɛ kɛlɛ la an bɛ mɔgɔ ta la an bɛ ka mɔgɔ former a ma nɔgɔn mais ko ni sabura ka bere min t'i bolo o bere kɛ ka gosi donc a to bibi na an bɛ wuli ka jɔ la mun b'a to nin ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc hali bi an bɛ foli bila an ka finitigiw la donc n'i y'a jateminɛ an ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan ka jatigɛwale kɛlɛ jatigɛwale parce que jatigɛwale kɛlɛ bɛ yen ani an ka jamanadenw u kun kari ɲɔgɔn na ko caman bɛ yen an kan ka mun kɛlɛ mais kɛlɛ fanba jatigɛwale de ye o kɔni kɛlɛ kɔni na i na t'a la magari t'a la o kɛlɛ bɛ kɛ mun ye an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ bɛ se ka kulu la mais jatigɛwale kɔni a bɛ kɛlɛ de nɔgɔ t'a la donc n'i y'a jateminɛ f'u ka se ka basigi na ni basigi ye an ye fɛɛrɛ min bila sen kan o fɛɛrɛ fɔlɔ sɔrɔsiw olu bɛ jatigɛwale u b'a kɛlɛ f'a dan a filanan o ye fo ka jamana yiriwa parce que i mana jatigɛwale kɛlɛ cogo o cogo n'i ma jamana yiriwa a tɔ b'a jɛ parce que jatigɛwale kɛlɛ la n'i y'a minɛ n'a bɔra jatigɛwale baara la n'i y'a bila a bɛna mun kɛ n'a ma fɛn sɔrɔ ni dumuni t'a bolo baara t'a bolo a bɛ tila ka segin ka to baara kelen na o de y'a to sɔrɔsiw b'u ka kɛlɛ kɛ mais gouvernement fana bɛ fɛɛrɛ sigi mun b'a to an bɛ se ka projets ka baara ɲini jamanadenw ye mun b'a to o b'a to hali ni mɔgɔw bɔra jatigɛwale kɛlɛ la u bɛ se ka don vie normale la u bɛ se ka baara sɔrɔ ka dunfɛn sɔrɔ n'i y'a jateminɛ bi bi in na jatigɛwale mɔgɔ minnu nana marifa bila dɔɔnin-dɔɔnin bɛ mɔgɔ 300 la donc hali n'olu mɔgɔ 300 filɛ sa hali ni ko i bɛna n'u ye mɔgɔw cɛ ma n'u ma baara sɔrɔ u ma dumunifɛn sɔrɔ a mɛn o mɛn u bɛ segin ka t'o baara kelen na tuguni donc pour ka se ka jatigɛwale fana kɛlɛ fo ka jamana ka yiriwa mun b'a to vraiment u b'a to u bɛ baara sɔrɔ u bɛ sɔrɔtaw sɔrɔ u b'a to u tɛ se u ta kɛlɛ la bilen o y'a to an bɛ ka projet ninnu an bɛ ka baara kɛ ka projets créer ka jamana yiriwa ka usines dayɛlɛ mun b'a to mɔgɔw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na donc o de ye a fɛɛrɛ sabanan o ye diplomasi ani jamanaw ka taga segin parce que i tɛ se ka nin kɛlɛ nin kɛ ni i fana b'i sɛmɛ mɔgɔ dɔw la parce que diɲɛ mɔgɔ si ma kɛ fɛn yɛrɛ ma bɛɛ sɛmɛ dɔ la ka kɛ fɛn ye donc parce que kɛlɛ min don i ɲɛ t'a la magari t'a la an ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na u ka nafasɔrɔ sira de b'an fɛ yan an y'a sɛgɛn da kan donc o fana i ɲɛ t'u fɛ yen magari t'u fɛ yen donc pour que an ka se ka bɔ o lahala kɔnɔ sisan a ka kan an fana ka teri ɲini minnu bɛ se k'an dɛmɛ o kɛlɛ kɔnɔna la o de kɔnɔna fana na an bɛ jɛ ni mɔgɔ ye i ka polisi ni tigi sini mun b'a to u b'an dɛmɛ an ka laɲini kɔnɔna la mun b'a to baara bɛ nɔgɔya an ma cogo min na donc pour que ka se ka na ni lakana ye ani bɛn ni sabati ye mɔgɔ 3 de bɛ yen minnu kan ka baara kɛ a fɔlɔ o ye sɔrɔsiw ye olu kɔni b'u ka kɛlɛ kɛ u jatigɛwale kɛlɛ filanan o ye gouvernement ye n y'a fɔ cogo min na olu de bɛ projet sigi sen kan mun b'a to jatigɛwale mɔgɔ minnu bɛ bɔ a kɛlɛ la u tɛ sigi o kɔ bilen donc sabanan o société civile parce que société civile olu de kan ka kuma ni jamanadenw ye parce que an ka laada la ni muso kumana n'a den a b'a lamɛn n'a kumana n'a balimakɛ a b'a lamɛn bon dɔ den u dɔ balimakɛ u dɔ cɛ o de bɛ taa jatigɛwale kɛlɛ la donc a ka kan an ka dugutigiw an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka ladatɔ mɔgɔw u ka faamuyali kɛ mɔgɔw ye ka mɔgɔw sensibiliser mun b'a to jamanadenw tɛ taa don ni kɛlɛ ninnu na parce que n'i ye jatigɛwale lajɛ i bɛ dɔw minɛ i b'u ɲininka ko mun ye donni na dɔw b'a fɔ k'u jagoyara ka don a la dɔw b'a fɔ n'u ma taa dɔrɔn u b'u fa fɔ u b'u ba fa dɔw b'a fɔ n'u ma taa dɔrɔn u b'u ka misiw minɛ u b'u ka baganw minɛ donc dɔw fana bɛ yen olu fana donna parce que fantanya se t'u ye dɔw fana donna la u y'a k'a fɔ ko nin dɔw kɛlɛla u ka dugu ni dugu dɔ kɛlɛla o dimi b'u la n'u ma taa donna u tɛ se k'o dimi bɔ donc diinɛ ko kɛlɛ tɛ diinɛ ko kɛlɛ tɛ ni diinɛ ko kɛlɛ don misi joli bɛ Gawo misi joli bɛ Tombouctou misi joli bɛ Kidal diinɛ ko kɛlɛ tɛ dɛ mais terrorisme filɛ nin jatigɛwale kɛlɛ i tɛ se ka kɛlɛ kɛ n'i ma mɔgɔ hakili i ma hakili la min u b'a fɔ ko a tigi endoctriné c'est-à-dire u b'a fɔ ni idéologie ni hakilina tɛ i tɛ se ka jatigɛwale kɛlɛ kɛ sans idéologie il y a pas de terrorisme donc hakili bɛ i dusukun bɛ min hakili bɛ don i kunna o hakili b'o mɔgɔ ɲagami n'o diinɛko de la ka diinɛko de ka mɔgɔ hakili ɲagami o diinɛko de a caman tɛ seli yɛrɛ donc bɛɛ n'i ka laɲini de don dɔw bɛ seli mais a caman tɛ seli an b'u dɔn an caman minɛ donc a ka kan olu mɔgɔ minnu jagoyara ka don a la k'a sɔrɔ u yɛrɛ ŋaniya tɛ parce que u siranna n'u ma don u b'u somɔgɔw faga
n'u ma don u bɛ to ka baganw minɛ n'u ma don u bɛ ninnu nin kɛ u dɔw ta ka wari ɲini u b'a ta ka kan jamana ɲɛmɔgɔ jamana fɛnw an ka dugutigiw n'an ka diinɛ mɔgɔw ani an ka société civile mɔgɔw musow bɛɛ b'o la ka kuma ni denmisɛnninw ye ka kuma ni cɛw ye ka kuma ni mɔgɔw mun b'a to u tɛ to fɛn sugu la jamana fana b'a jɔyɔrɔ mun b'a to u kana bi o gɛlɛya ninnu kɔnɔna la mais gouvernement ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ sa fɛɛrɛ mun b'a to sisan parce que lasigi min kɛra n'a fɔra ko dialogue intermalien u y'a ɲini ko ka u ye laɲini kɛ ko ka groupe d'autodéfense n'a fɔ ko milice ko k'a bɛɛ désarmer c'est à dire mun ye marifa ta k'u b'u ka duguw lakana u b'u ka yɔrɔ lakana jatigɛwale kɛlɛ kɔnɔna la a tɛ se ka laban parce que bɛɛ fana ye insécurité sugunin dɔ de ye o fana bɛna ni lakalanbaliya sugunin dɔ de ye mais comme bɛn kɛra a kan ko k'u bɛɛ désarmer sigikafɔ min kɛra dialogue intermalien u y'o laɲini kɛ donc n'ala sɔnna ma kalo natɔ in na ministre de la réconciliation ale bɛna o baara daminɛ i t'a sɔrɔ mɔgɔ ba saba baara bɛna kɛ olu de kan donc o mɔgɔ ba saba ba fila olu bɛ taa sɔrɔsiya hukumu kɔnɔna la u b'a daminɛ a daminɛ i b'a fɔ tɔ y'a daminɛ cogo min na u tɛ cunɛ u b'a daminɛ dugumana la ka yɛlɛ i b'a fɔ tɔ y'a daminɛ cogo min na donc olu mɔgɔ bɛ taa ba fila in kɔnɔ mun b'a to olu ka marifa minɛ u la sɔrɔsiw bɛ lakanani kɛ donc ba kelen o y'a ye peut-être minnu man kɛnɛ minnu tɛ se ka fɛn sɔrɔsiya kɛ baara dɔ bɛ ɲini ka d'olu ma olu bɛ don fɛn wɛrɛ senfɛ donc bɛɛ de bɛ na ni fɛɛrɛ bɛ na ni lakana ye donc n'o banna sisan o fana hukumu kɔnɔna la an mago bɛ dugutigiw la an mago bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw la an mago bɛ société civile la parce que sɔrɔsiya n'i bɛ former i tɛ former k'a fɔ k'i tɛ former sago yɔrɔ la dɛ armée fɛ ka former dɛ i bɛ t'o yɔrɔ de la k'a fɔ ne tɛ bɔ n ka dugu la ne bɛ o kuma t'a la dɛ armée fɛ ka former dɛ i bɛ t'o yɔrɔ de la donc marifa bɛ minɛ o la a bɛ taa former ni ban'o ma o fana ko dɔn dɛ donc ni nin bɛɛ banna ni marifa yɛrɛ mɔgɔ min bolo ni ne taara maga t'a la donc o de hukumu kɔnɔna la a ka kan dugutigiw ni ladatɔ mɔgɔw don an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka société civile u k'u lafaamuya n'a tuma sera k'a fɔ a ye marifa bila groupe minnu bɛ yen donso b'a la mɔgɔ dɔ min ye marifa ta a bɛɛ b'a la mais mun ni marifa ta k'u ka yɔrɔ lakana parce que n'a taara jamana kama i bɛ kɛlɛ de donc minnu y'a ta k'u yɔrɔ lakana n'u b'a fɔ ko groupe autodéfense milice n'u yɔrɔ dɔnnen don olu mɔgɔ de bɛ yen ka marifa bɛ minɛ o dɔw bɛ don sɔrɔsiya la dɔw bɛ don baara wɛrɛw la o dɔw bɛ se ka dɛmɛ ka fɛn wɛrɛw kɛ jago ni fɛn ninnu kɛ donc n'o fana tuma se an mago bɛna jɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ni société civile ani chef de village la ani ladatɔ mɔgɔw la maintenant jamana bɛ yɔrɔ min na bi bi in na an ye ka jamana labɛn kɛlɛ sugu bɛɛ de kama parce que jamana a bɛ ka bɔ dingɛ min kɔnɔ an bɛ ko bɛɛ de kɛ n'ala sɔnna jamana ka sigi o dingɛ kɔnɔ bilen dimiw donna na an bɛ ala don dimi kana ɲɔgɔn o kana don an na bilen dɔrɔn tɛ k'an ka jamana labɛn an bɛ jamana bɛɛ kɛlɛ yɛrɛ de kama an bɛ jamana bɛɛ kɛlɛ kama i bɛ dɔn kɔlɔn sen ka dɔn minɔgɔ kunbɛn o de hukumu na an ye fɛn dɔ bila sen kan bila kɛrɛfɛ n'a fɔ ma ko réserve stratégique n'i y'a jateminɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ garisigɛ bɛ kɛ forobaca la n'a fɔ ma ko fonction publique n'u ka to ka baara kɛ u bɛ taa kalo wɔɔrɔ kalan kɛ sɔrɔsi kalan kɛ olu bɛɛ u k'a bolo kunna olu ye kɛlɛkɛlaw de don dɔ la kɛlɛkɛlaw don an bɛ ala deli a kana ɲagami sinon n'a sera yɔrɔ dɔ la k'an mago bɛna jɔ la o bɛ na dɛ o bɛ wele i kɛra cɛ o i kɛra muso o i bɛ wele mais i bɛ bila i bɛ se ka baara min kɛ i bɛ bila o la donc bɛɛ ka jamanadenw na bɛ kɛlɛ de kama o ni mɔgɔ min fɛ ka na kɛlɛ kɛ a ka d'u ye ka jamana dɛmɛ olu fana don yɔrɔ b'a la donc o bila kɛrɛfɛ o bɛ sen na. an balimaw nin bɛ dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya fila ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa adamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye koko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ yen ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ yen n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira
79 02 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06. ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye. sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. An ka sabu ɲuman ye